jɛkulu min sigira kula dilan kama n'a bɛ wele ko cadre stratégique permanent CSP olu ka fara ɲɔgɔn ka baara min n'a kɛra finitigi kunda olu tun ye bɛnkan gafe dɔ bolonɔbila u ni jamana cɛ san 2015 u ye bataki dɔ jɛnsɛ u kɔfɛ k'a fɔ k'u ka wulikajɔ baara dɔ olu daminɛna Burema ko n'o tun ɲɛsinen don Burema kan u laminɛli kan ani ka fara yɔrɔ caman wɛrɛw kan min yɔrɔ bɛɛ lajɛlen tun laminɛna Mali jamana finitigiw ani Rusiw ka kɛnyɛrɛye kɛlɛbolo Wagner fɛ. Nin jɛkulu kofɔlen n'o ye CSP ye kuma latɛmɛla Mohamed El Maouloud Ramadan tun ye laseliw kɛ laseli min latɛmɛna bataki dɔ kɔnɔ k'a fɔ ko kɛlɛ jilajalen don kosɛbɛ wa min tun y'a yira fɛnɛ k'a fɔ k'u kun kɛlen don ko ka tigɛ kɛ nin dugu kofɔlen na n'o ye Burema ye ko hali ni k'a sɔrɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma se kala sɔrɔ walasa u ka kunnafoni jɔnjɔn di a koɲɛ kan. A mara kɔnɔ seereya dɔw ye ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen nkalontigiya kunnafoni minnu bɛɛ lajɛlen dilen tun bɛ ni rébellion in kun kan nka fɛn min ye bɛnkan gafe ye min lakodɔnnen don ko accord d'Alger kɔni daminɛna ni taabolo lakarilenw ye nin kalo damadɔ in na ka kɛ ni dɔ farali ye fitinɛ kan a bolonɔbila jɛkulu dɔw min bɛ wele ko coordination des mouvements de l'Azawad CMA ye bataki dɔ labɔ kunun tɛnɛ k'a yira k'a jatilen don olu bolo k'u bɛ kɛlɛ la ni Mali jamana finitigiw ye n'o ye armée malienne ye n'u kɛlen don ko k'u bolo da fanga kan kabiri san 2020 o waati.